an balimaw an ɲan kuma kibaruyaw m'an bolo ka da kulo kan bi o de k'a fɔ Sumayila Sise n'ale ye URD cɛbɔ ye an ka président kalata la a yirala k'a fɔ an ye ale baarakɛɲɔgɔn dɔ kɔni kun minɛlen don an ka tenitigiw bolo kunu utikalo tile 15 kɔni kɔnɔna la ale sera ka bila o hukumu kɔnɔna la Sumayila Sise n'a ka nɔfɛmɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ni maa min kun minɛlen don an ka tenitigiw bolo waleya jugu caman kɔni taara ma k'a s'a ma k'a to a minɛlen a waleya jugu ninnu kɔnɔna la i n'a fɔ farikolo tɔɔrɔ ani a ye wagati jan kɔni kɛ a kɔni kun tɛ ji ani dumuni kɔni sɔrɔ u y'a yira k'a fɔ ni ma kofɔlɔ in kɔni depuis a bilara kunu a kɔni dalen bɛ dɔgɔtɔrɔso la o hukumu kɔnɔna la an ka minisiriso min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ministère de la sécurité n'ale sigilen bɛ an ka lakana kɔni la kɔlɔsili la a y'a yira k'a fɔ ni minɛli kɔni ale ni Sumayila Sise tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ni a fɔ ani an ka élection tɛ ɲɔgɔn sa ko sabula élection ye élection ye baara fana ye lakana baara fana ye lakana baara ye o tɛmɛnen ka bɔ yen an balimaw kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye k'a fɔ internet kɔni tigɛlen don Mali kɔnɔna la depuis kunu 21h wagati réseaux sociaux kɔni bɛɛ tigɛlen don an ka jamana kɔnɔna la an ka réseau ba fila min bɛ yen n'o ye Malitel ni Orange ye a yirala k'a fɔ an ye ko o connexion ninnu kɔni a tɛ ka passer téléphone na an balimaw ni ne kun ye kibaruya ka da o kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la